An bɛ jiri dɔ kɛnɛ kan nin ye jiri suguya jumɛn ye? Alihamdulilayi Ɔhɔ, an bɛ Ala fo ɔhɔ, ka Ala tanu hey, ka Ala barikada. o don, Alahu taala min ye bi yira an na an bɛ Ala fo. Allahu akbar, A bɛ fɔ nin yiri in de ma ɔhɔ, ko cangara bilen. cangara bilen, Cangara ɔhɔ, a bilenman de nin cangara ye fila ye a jɛma bɛ yen a bilenman bɛ yen sumara lafiri, nka an bɛna kuma nin na yɔrɔ jumɛn ɔhɔ, degun bɛ jamana kɔnɔ ɔhɔ, fantanya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen ɔhɔ, a ye adamadaw lamɛn adamadaw ma fɔ maa si ye ɔhɔ, yiri ko i ka taa da dɛ hey, adamadaw yɛrɛ bɛ baara de kɛ ni fayida kuru ɔhɔ, an yɛrɛ b'a kɛ i n'a fɔ an b'a fɔ mɔgɔ cogoya min na nka an bɛ fayida kɛ ka sɔrɔ ka baara kɛ Ala bɛ sɔrɔ k'an gɛrɛsɛgɛ ɲɛ Allahu akbar, a y'a Allahu faamu akbar, wa Allahu akbar, ne balimaw ɔhɔ, e min bɛ i ka baara la ɔhɔ, i tɛ ka ɲɛ sɔrɔ i ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ hey, i ma ɲɛ sɔrɔ a la i ye somaw kɛ ka dɛsɛ i ma ɲɛ sɔrɔ a la ɔhɔ, hali n'a y'a sɔrɔ ko i nana adamadaw fɛ hey, i ma ɲɛ sɔrɔ a la ni cangara in bɔ i ka furaburu bɔ kuru 4 i b'a lili bɔ kuru 3 i bɛ taa nɔnɔ k'a la i b'a to tuma min na mɔgɔw bɛɛ dara i bɛ nin yiri in ko n'i ye tile 7 sɔrɔ a la n'i donna diɲɛ ko o ko la masa Rahamani yɛrɛ b'i dɛmɛ o ko bɛ ɲɛ i bolo i bɛ wari sɔrɔ i bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ i bɛ sababu sɔrɔ. daba bɛ yan fɔlɔ an nana ni daba yan Daba o tuma baasi tɛ y'a hey, faamu ne balimakɛ ɔhɔ, fɛn kelen de ye farafinna sɛgɛn ɔhɔ, a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye an k'a kɛ fayida yɛrɛ ɔhɔ, ale bɛ mɔgɔ dɛmɛ i ka baaraw la ɔhɔ, nka ni fayida fɔra i ye ɔhɔ, a kɛ i ka cɛsiri o don, i y'a faamu a wa bɛ ɲɔgɔn dafa, ni dɔnni fɔra i ye a kɛ i ka cɛsiri mɛ ne b'a dɔn mɔgɔw dɔ de bɛ dɔnni kɛ ka taa gɛrɛndo daminɛ ko n'i ye baara ko n'i ye dɔnni dɔ kɛ ko n bɛ wari sɔrɔ o fɛn tɛ, maa minnu bɛ dɔnni fɔ aw y'a dɔn sigilen ye wa a tɛ yen, an bɛ bɔ yan ka taa fo jamana ni jamana ka taa baara kɛ n'aw fana y'an ka yiriw ko a ye cɛsiri a ye dɔ kɛ, aw bɛ yiri ko ka taa daga sɔrɔ k'a fɔ ko nin ye nkalon ye kabi Ala y'an da dugukolo sanfɛ an n'a tantɛmɛ an bɔ an tɛ nkalon tigɛ maa si a banna, ne balimakɛ n'i ye nin yiri in ko i bɛna dɔn k'a fɔ i ye yiri ko a y'a kɔrɔbɔ a ye adamadaw jiri karamɔgɔ adamadaw, 82 ɔhɔ, 09 hey, 99 16 film banna, a y'a kɛ aw bɔkolo kama hey, cangara hey, a furaburu bɔ kuru 4 hey, a lili bɔ kuru 7 i suba, k'a don daga la i ka nɔnɔ k'a la i k'a tobi k'a ko k'a min tile 7 hey, i bɛ changer Allahu akbar, i bɛ bɔ diɲɛ kɔrɔ kɔnɔ i bɛ taa diɲɛ kura kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ a ja sɛbɛkɔrɔ cari an minnu b'a la k'a ka jamukan lajɛ dɔnni so n'a ma ko bɛ jiri karamɔgɔ adamadaw ka nɛgɛjuru siraw la a y'a ta an ka ja dugu ma an b'a fɔ aw kan bɛn fayida wɛrɛ kɛnɛ kan a y'a sɔgɔlen to merci.